ka baara jumɛn ni jumɛn kɛ avec les comités locaux de l'eau n'o ye dugu collège saba faralen ɲɔgɔn kan commune lakaw usagers ani service technique olu farala ɲɔgɔn kan ka kilew sigi donc an kan ka laɲini jumɛnw kɛ pour que kilew ka se k'u ka baaraw kɛ dugu kɔnɔna na komi ONG dɔ kun taara ko J-Force o de kun bɛ ka kilew dɛmɛ ani service technique fila faralen ɲɔgɔn kan pour que ka laseli kɛ duguladenw ye kile nafa ye mun ye ani kile ka baara ye mun ye komi olu ka contrat banna olu bɔra baara la sisan donc service technique de kan ka relève ta sisan ka continuer ni kilew ye baara la donc bi sɔgɔmada in na baara bolilen bɛ ka an ka baaraw san kelen kɔnɔna na k'an ka baaraw lajɛ service technique ani kilew bɛ se ka baara jumɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que laɲiniw ka se ka sabati ni ONG tagara ni dɛmɛ ma kɛ ka taga nafoloko ta fanfɛ ani ka taga formation technique fanfɛ ka taga kile ma a bɛ kɛ gɛlɛyaw ka baara kɔnɔna na basa munna n'a fɔra ko i ye membre de kile ye sɔrɔ tɛ bɔli kɛ e k'a fɔ tuguni i yɛrɛ ka nafolo ta même n'a sɔrɔ dugu ka ɲɛtaga de don an bɛ situation actuelle min na Mali la a ka gɛlɛn fɔlɔ donc du coup unité JIR yɛrɛ kan k'a lajɛ dɛmɛ bɛ se ka taga kile ninnu ma cogo min na u ka se k'u ka jɔyɔrɔw fa k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛyaba ye u yɛrɛ kan déjà yɛrɛ Segu région kɔnɔna na gɛlɛya min bɛ yen fɔlɔ mankan min yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔna na n'a bɛ fɔ a ma ko conflit armé o bɛ Segu dugukolo kan donc o bɛ kɛ gɛlɛya ye ka taka segin gɛlɛya kile comité de kilew ma village kɔnɔna na donc o ye gɛlɛya dɔ ye gɛlɛya filanan ye min ye ne n y'a fɔ cogo min na ni fɛn caman n'a sigira bénévolat kan bénévolat ye mun ye a ka di n ye n ka sigida ka lakana a ka di n ye ji ani environnement o ye fɛn caman farali ɲɔgɔn kan ji yiriw fɛn fɛn b'an ka environnement kɔnɔna na n'a a kalifara comité ma k'a fɔ ko comité k'i hakili to a la ani a ka hakilina falen falen kɛ ani dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ pour que k'olu fɛn ninnu lakana an ka sigida la donc ne dɛmɛ ma k'u ma déjà dɛmɛ t'u bolo ne dɛmɛ ma k'u ma financièrement u ka se k'u déplacer u ka se ka mouvement dɔ k'u ka dugu kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye u ka baara kɔnɔna